Donc siki a kɔrɔ tubabukan na an kan jɔ ka yuruguyurugu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'a kɛlɛ. A ye sali ye, sali fara dep sigiyɔrɔ tun yɛrɛ tun tɛ yen, mɔgɔw tun bɛ sigi alɛw de kɔnɔ. Mɔgɔw dɔ an teriw fana nana ka bɔ AES jamana fila ɲinnu saba ɲinnu na, Niger, Burkina ni Mali. Dɔwɛrɛw nana ka bɔ fo Madagascar. An bɛɛ nana kɛlɛ in de la. Yuruguyurugu a siyara jamana kɔnɔ, a taara jamanaw kɔnɔ. Donc an bɛɛ wulila wa an b'a kɛlɛ. N tun bɛ o kɛlɛ yɔrɔ de la. Ko bɛɛ bɛ a b'a daminɛ ni denmisɛnninw de ye, a bɛ daminɛ ni école de ye. So kɔnɔlaw fi école u ye sali ye, élèves nana, caman nana sigiyɔrɔ wɛrɛ tun. N'an y'a daminɛ u la, an bɛ club créer école bɛɛ la. Donc écoledenw u n'u ka professeurs n'u ka administrateurs u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛlɛ in daminɛ depuis denmisɛnninw u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o ye école ye. Donc an nana o de kama ɲɔgɔn ye la sɔgɔmada in na. A diyara, jama cayara, kuma ɲɛnamaw fɔra, élèves bɛɛ participera, aw yɛrɛ y'a ye. Ayiwa alhamdulillah. Oui, a bɛ SM la o. SM ye enseignement civique et moral ye. Donc yuruguyurugu o kɛlɛ bɛ a b'a kɔnɔ. An bɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de, jamana bɛɛ de bɛ wuli ka yuruguyurugu k'a kɛlɛ. So n'a ma kɛ ten, wari min bɛ détourné, n'a tun ma détourné a bɛ écolesow jɔ, a bɛ écoledenw dɛmɛ ka taa école la cogo min na, ka dumuni d'u ma école la, cantine scolaire la. Bon, ni wari bɛ a fɔra mɔgɔ dama de bɛ u tɛgɛ da o kan ka taa n'a ye, o tɛ se ka bɛn dɛ. Voilà, an wulila o de kama sɔgɔmada in. Mais ni écoledenw bɛ ni n'an commencera ka kuma f'u ye k'u mobiliser, k'u sensibiliser, i y'a dɔn kɛlɛ daminɛna dɛ. Voilà, daminɛna sɔgɔmada in na kosɛbɛ.